handball ɲɔgɔndanba challenge trophée ko don farafina jamana 9 handball tana musomanu junior nu kadew olu de bɛ a kɛnɛ kan Bamakɔ kunu araba avril kalo tile 19 san 2023 Mali junior ka boko fɔlɔ la u bina Laginɛ taw ɲɛkɔrɔ Mali kuru 13 Laginɛ kuru 48 kama sɔrɔ Mali junior jalatigi tun ye layidu ta k'a yira ko se bɛ sɔrɔ Aïssata Saunera. Vraiment a gɛlɛyara mais an se kɛ parce que ani minnu bɛ ka jouer ni y'a ta bonya fanfɛ jan fanfɛ u ka kuma n'an ye mais comme o tɛ sport la parce que u ye kɔli kɛ ballon na an ma baara kɛ kɔli la depuis an y'an entraînement daminɛ maintenant ça fait 3 mois an ma baara kɛ kɔli la bon ani minnu bɛ ka jouer olu ye kɔli utiliser donc a géré an kan yɛrɛ. Kɔli kun ye mun ye? Kɔli kun ye de walasi i ka se ka ballon minɛ ka ɲa ni a b'i bolo i ka se ka minɛ ka ɲa, se ka fili ka ɲa. Jɔn ye kɔli k'a la? Guinée da k'a la ni olu de tun bɛ ka jouer olu de kɔli kɛ ballon na kɔli kan ka kɛ ballon na o droit b'u bolo mais a man kan tɛ k'a ci a la ka se degré dɔ ma k'u yɛrɛ a ci a la parce que depuis jeu daminɛ o y'a ye kɔli tɛ ka marcher an bolo là u ye caman fara a kan an ye ballon falen tilala ka kɔli wɛrɛ ta tuguni ka tila ka kɛ ballon filanan na tuguni donc arbitre tɛ se ka fosi k'o la kɔli ko o ye diyagoya de n'a y'o diya bɛ na ni kɔli ye n'o diya o tɛ na ne parce que a t'an bolo an ma baara kɛ kɔli la depuis entraînement daminɛ an ma deli ka baara kɛ kɔli la fɔlɔ n'an siɲɛ fɔlɔ ka a minɛ ballon na. Bi doli nɔgɔra Guinée bolo kojugu. A nɔgɔyara u bolo parce que n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a bɛɛ bɛ kɔli ko in de bolo olu kun degelen don kɔli in na n'a fɔ an ma dege a la cogo min na a nɔgɔyara u bolo yen yɔrɔ la. Aïssata Saunera Mali junior jalatigi jigima tigɛ. A tɔ tora match 2 de an bolo sisan walasi an ka se ka ye demi-finale kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma kɔni an b'o match 2 ta n ye layiru d'a ma mais halisa layiru timɛlen don an b'o ta n'Ala sɔnna ma. Bi alamisa musomani junior kunda Guinée Bissau bɛ Mali bisimila nɛgɛ 18 waati Palais des Sports Salamatu Maïga la Bamakɔ VU wa Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala Selido.